foli ni duwawu kɔfɛ walhana min bɛ an bolo bi o ye nafila minnu ye sunna ye fardaw kɔfɛ. Ma walhana tɛmɛnen na jamu'u seli kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na an ye dɔɔni fɔ o la i n'a fɔ muqaddamatigi y'a fɔ cogo min na. An bɛna don walhana min na sisan nafila seli minnu ye sunna ye walima an bɛ se k'a fɔ minnu ye sunna gɛlɛn. Naam. Fasilun ne faranfasiye as-sunanul mu'akkadatu sunna gɛlɛnw min as-salawati kabini farda seliw la arba'atun o ye 4 de ye. Nafila seliw minnu ye sunna gɛlɛnw ye ayiwa 4 do. O 4 ayiwa watri ani salatul iidain ni o ye seli fitini ani seliba olu fila bɛɛ lajɛlen selicogo ye kelen ye. Komi an yɛrɛ ka laadala an b'a fɔ selincini ani seliba olu fila bɛɛ selicogo ye kelen ye. Sabanan o ye ni tile ɲɛ minɛla seli min bɛ kɛ. 4nan o ye sanjini seli. O kuma ni nafila 4 ninnu de ye ayiwa sunna gɛlɛnw ye Alimami Maliki ka ayiwa taasira la. O kuma ko wa al-ula fɔlɔfɔlɔ wahiya awkaduha fɔlɔfɔlɔ in de y'a bɛɛ lajɛlen la gɛlɛman ye al-witru o ye witri ye. Ma witri seli o ye fɔlɔfɔlɔ ye wa ale de ka gɛlɛ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Seli minnu ye sunna ye min ka sunna ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye Alimami Maliki fɛ o ye witri de. Dɔw y'a kɛ rakatal fajiri ye dɔw y'a kɛ dɔwɛrɛw ye mais Alimami Maliki kɔni y'a kɛ min ye o ye al-witr ale ko de ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen ye. Witri fasamantiya ba de bɛ a la. A fasamantiya ka ca. Abu Hurairata ka hadisa dɔ bɛ yen an b'o ta dɔrɔn. Abu Hurairata ko ale teri awsani khalili bisalasin la ad'uhunna hatta al-maut hatta amut. Abu Hurairata ko k'ale teri alakira sallallahu alaihi wasallam a y'ale ɲamari ni fɛn 3 ye. O fɛn 3 ye k'ale to fiye fo saya. Ayiwa alakira dun bɛ a teri ɲamari ni fɛn min ye o ye fɛn nafama ba ye dɛ. Abu Hurairata ɲɔgɔnnaw Abdulahi ibn Abbas n'a ɲɔgɔnnaw alakira b'olu bila ni sira ni fɛn fɛn ye o ye fɛn ba ye dɛ. Alakira ye fɛn fɛn d'a ma a bɛɛ fɛn ba mais o ka bon ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan. Kuma Abu Hurairata ko ale teri alakira a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko n teri alakira a ye fɛn 3 ɲamari ni fɛn 3 ye. N t'o fɛn 3 to yen fo saya. O kuma ko witri b'a la wulhaseli o fana b'a la ani ka tile 3 sun kalo kalo. Ka tile 3 sun kalo kalo. Kuma witri o b'a la wulhaseli b'a la. Ni fasamantiya ba de b'o fana la. Alakira ko wulha arakan 2 k'a ka fisa diɲɛna kɔnɔna fɛn. Tile 3 fana ni Ala y'o sun nɔgɔya ye kalo kalo i ka tile 3 sun a kanunen don. N'i ye tile 3 sun kalo kalo a bɛ komi i ye kalo bɛɛ lajɛlen sun. O kuma n'i ye kalo bɛɛ lajɛlen sun a bɛ komi i ye san bɛɛ lajɛlen sun. Parce que Ala ko baara ɲuman n'i y'a kɛ a baraji mana dɔgɔya cogo o cogo o ye 10 ye. A bɛ double k'a kɛ 10 ye. A mana dɔgɔya cogo o cogo. O kuma tile 3 n'i y'o sun kalo ye tile 30 ye. Tile o tile 10 o bɛ komi i ye kalo bɛɛ de sun. O kuma n'i ye tile 3 sun kalo kalo la o bɛ komi i ye san bɛɛ de sun. Y'a ye a bɛ komi i ye san bɛɛ lajɛlen sun o baraji bɛ d'i ma. Kuma ko ale teri alakira y'a ɲamari ni nin fɛn 3 ye. Ba watri bɛ a la k'ale t'a to yen fiyewu fo ka taa se ayiwa saya ma.
ambal ma witri sel kan silame hakilto watri la ki hakilto watri la watri anafado abe mo tanga ni ka safo sili ki ka nafla sili ka shafi watri sili abe komi 40 la yayi abe komi 40 la watri be mo tanga ya kan ko sobe mo kana farati ala kaf ko nafla do kana farati ala ko nafla do fendo be seldo be nafla do ngaw baraji ka bonde a joro ka bodina la na'am okuma watri yere arakan jullo akanga sili wati jume ako wahiya watri rak'atun wahidatun arakan kile watri arakan kile ndroni watri wa yadkhulu waqtaha al-ikhtiyari awati nyuman bedo bil faraghi niklaliye min salati al-isha al-akhirati safo selila ni o safo labany safo kerenye me labany fokun comme sharela absaka fo fitri ni safo mako safo fla ladala o ba fo fitri ni safo mako safo fla kuma fitri safo foloye safo yere o safo fla ne akhirati nkore odi nota me safo min don o kelendro ne safo flati na'am ukuma muradi doro nikla la safo la ale awa shafi wati nyima me damene odela ukuma sa depa mo ka safo sir wati tiklinye ka foni safo wati sera doron tede safo wati se ka se kasoro amanyine efe folo ka witri seli parce que witri seli dabe yele iye niye safo seli de wati mina na ukuma isella jona sawa ima seli jona sawa akonon dulone be ere ka safo dila wa yakunu watri beke masbuqan konfenye bi shaf'in ni shaf'iye munfasilin no tigembe anha kabo witri la bi salamin ni salamuye me ikla la safo la dron kasna ka witri arakan kilin seli walima ika safo seli ni ka witri seli difference français dona on nyonje okuma ika zikiru kessa ibe feki da ibe feka witri seli kasna ka wuli ka witri arakan kilin pe seli aide o koneno ibe shafui arakan fla o ya dogma shafui yera koro fla okuma dogman ko ni o ya arakan fla ni arakan fla seli ibe soro ka salamu bla ka soro ka witri seli ya famu a dogman goni o ya arakan fly ibe arakan fla seli ka salamu bla ka soro ka wuli ka witri arakan kilin seli adana na'am okuma shafu ni watri mundi mujmen kanga kala ala ako wa yustahabu bakanu an yaqra aka kalange fi rak'ati al-ula arakan folola min ash-shafi kabin ash-shafi la بعد الفاتحة الحمد السورة كفي بسبح اسم ربك الأعلى سبح السورة يبو كلام شفي أركان فلولا وفي الركعة الثانية أبي كلام الشفي أركان فلنا بعد الفاتحة الحمد السورة كفي بقل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون يبو السورة كلام أركان فلنا قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد كتاب لبنا يبو السوران كلا شفي أركان فلاننا ما يبي سورك السلام بلا يبي تهيا كلا كالسلام بلا يبي سورك وتر سلي وفي ركعة الوتر أبي سورك كلانج وتر أركانا بقول هو الله أحد نقول هو الله سورين والمعوذتين أن التنغ سورة فلا نئو يقول أعوذ برب الفلق أن يقول أعوذ برب الناس السورة والسورة سبعين بلا جلن بكلا وترك لنا يفهموا أكما يبسرك وفنسلته ما نيين كلا يغارانتي له أسي يقول والله سورة أن التنغ سورة فلا ويرت قلوب مغود تنغ نهار وترته
o kuma ni e y'i ka sufɛ seli dafa ni witiri ye k'a sɔrɔ ka nin sɔra ninnu kalan o y'i tangalen ye o kuma i bɛ jija i kana ɲinɛ a kɔ o kuma sisan ni mɔgɔ min ma se ka witiri seli i dara ka sunɔgɔ walima i ko ɲinɛna a kɔ o kuma ni kunna k'a sɔrɔ fajiri bɔra i b'a seli wa walima i t'a seli walima witiri seli yɛrɛ seli bɛ se ka dan yɔrɔ jumɛn witiri seli waati bɛ se ka a bɛ taa dan yɔrɔ jumɛn na ma a bɛna dɔ fɔ o la a ko wa man nasiya witira ni mɔgɔ min ɲinɛna witiri kɔ e ye safo seli bon i ɲinɛna shafi witiri kɔ aw nama anhu walima sunɔgɔra k'a to k'a sɔrɔ a ma seli summa istayqadha o kɔfɛ a kununa wa qad baqiya miqdaru rak'atin o dun y'a sɔrɔ arakan kelen dɔrɔn de hakɛ tora aw rak'atayn walima arakan fila li tulu'i shamsi tile bɔli ye ma e kunna waati min na o y'a sɔrɔ i ni tile bɔli a tɛ tɛmɛ arakan kelen selen furancɛ kan walima arakan fila dɔrɔn a tɛ tɛmɛ o kan n'i ko k'i labɛnnen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i ye seliji ta k'i labɛn sisan i bɛna seli yanni tile bɔli cɛ a tɛ tɛmɛ arakan kelen kan komi ani tile bɔli cɛ misali la a tɛ tɛmɛ 2 minutes misaliya la walima 3 minutes arakan kelen dɔrɔn seli hakɛ walima arakan fila o kuma fa innahu ale yatrukul witra a bɛ witiri to yen wa yusalli subha o kuma a bɛ sɔgɔma dɔrɔn seli parce que tile man ka bɔ ka sɔrɔ a ma sɔgɔma seli kuma i bɛ nafila ninnu bɛɛ to yen sunɔgɔ y'i kɛɲɛ i n'a fɔ vraiment i sɛgɛnna i tilenna mouvement dɔ la e ye safo seli dɔrɔn y'i da i tɛmɛna e bɛ bɔ kalama o y'a sɔrɔ e de y'o dugu jɛra a mɛnna kɛnɛ yɛrɛ cira a tɛmɛ tile bɛ bɔ bon seliji ta yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ i wulila i labɛn ka seliji ta e yɛrɛ ka jateminɛ la yanni tile bɔli a man jan bilen ne kɔni bɛ se ka fɛn fɛn seli yanni tile bɔli cɛ a tɛ tɛmɛ arakan kelen kan walima arakan fila o kuma nafila in bɛɛ bɛ bin i bɛ nafila in bɛɛ to yen witiri wo shafi wo rakatal fajiri wo i b'a bɛɛ to yen i bɛ k'i bɛ sɔgɔma in kelen pe de la i bɛ sɔgɔma in dɔrɔn seli naam a ko sisan wa in tasa al waqtu ni waati fɛrɛ la li salasi rak'atin arakan 3 ye aw 40 walima arakan 4 fa innahu ukma li yusalli al witra a bɛ sɔgɔma seli summa subha o kɔfɛ a bɛ sɔgɔma seli man n'a y'a sɔrɔ i ni tile bɔli cɛ arakan 3 ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ i de ka jateminɛ la i kelen kɔfɛ ka seliji ta k'i labɛn yanni tile bɔ cɛ n bɛ se ka arakan 3 sɔrɔ komi misaliya la bon jateminɛ la mɔgɔw ka seli cogo tɛ kelen ye i yɛrɛ ka jateminɛ la yanni tile bɔli cɛ n bɛ se ka arakan 3 seli i bɛ tile bɔ waati dɔn o kuma walima n bɛ se ka arakan 4 seli o kuma i bɛ witiri arakan 1 seli ka sɔrɔ ka sɔgɔma seli i bɛ rakatal fajiri to yen i bɛ shafi fana to yen i y'a faamu ma i bɛ watiri seli ka sɔrɔ ka sɔgɔma seli a ko wa in tasa'a ni waati fɛrɛ la li 5 rak'atin arakan 5 ye ma n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ bolo i bɛ se ka arakan 5 sɔrɔ yanni tile bɔli cɛ labɛn kɔfɛ o kuma salla shafa a bɛ shafi seli wal witra ani witri wa subha ani sɔgɔma wa tarakal fajra rakatal fajri a b'o to yen ma e yɛrɛ ka jateminɛ la labɛn kɔfɛ ni ne ko n ka seli daminɛ sisan yanni tile ka bɔ n bɛ se ka arakan 5 seli o kuma i bɛ shafi seli o ye arakan 2 ye i bɛ witiri seli o ye arakan 2 o ye arakan 1 o kuma i bɛ sɔgɔma fana seli o ye arakan 2 ye o kuma arakan 5 naam o kuma n'i ka jateminɛ la i bɛ se ka arakan 6 seli o cogo kelen don i bɛ shafi seli ka witiri seli ayiwa ka sɔrɔ ka sɔgɔma seli rakatal fajiri i b'o to yen naam wa in tasa'a zena ni waati fɛrɛ la li 7 arakan 7 ye walima n'a ka ca ka tɛmɛ o kan komi i wulila a y'a sɔrɔ
wati ferleno ibseka arakan wolon flasili wal ma kaccanga temoka okuma yiba beseli ibe nafla nunun beseli ka damne shafi'ila ka watri tugu ola ibe soroka rakatal fajr ibe arakan flamin seli yani ka soma seli ibe soroka soma seli ya fa donc iba beseli parce que wati ferleno donc okuma ni chogode do ni momi awa sunora ima se ga safi watri sere walma inyina nako boni kunna fajr bolen ko fe wala ninde yakide nasro wati koronelo ibe min soro awatete me arakan kili walma arakan flaka okuma ibe nafla mbeto ibe soma kilim pewseli nasro wati fernelo doni ka arakan sabanyo konabo okuma ibe wutri seli ka soma seli nabi arakan durubo okuma ibe shafi faraka nabi wolofla bosa okuma ibe seka abela jilen seli bo mais ni il wula konika kon fajiri bolinya walma yasro wati ferleno okuma abela jilen seka soro ni wula ka kon fajiri bolinya okuma ibe shafi watri seli fajiri mana bode wati men be soro ga rakatel fajiri ni ka soko mawseli wa hakada bo okuma ni mo mi nye watri seli depuis shukun folo ye safo seli doro ye watri shafi watri seli bo kofe du klafe wulla aywa ye nafla do seli ite segi witri kable na parce que witri kelen de be shufala ya famu witri kelen doro ne be seli inna allaha witrun yuhibbul witra ala witri kelen ala be kelen fe okuma ni ye watri seli chien fla doro abi koma kera arakan fla kera shafu yi wore kama konendo shu kelen gono ka watri seli chien fla na min gon kai karamo ba fo chugo mina na ya suri re baro ka fi be wuli du klafe kan na fla seli okuma ika watri to infolo aywa ni wula ki ka du klan na fla seli wati mene be soro ki ka awa seli bela jilen da fani wutire o de kan na soro mami baro ka fo aywa ibe wuli me ni baro ka fi te wuli shafi watri kana farata ala de ni safo seli doro ika shafi watri seli walma ni bidda ika seli me ni ya seli ni wulla kofe imana nafla useli itseka sigi watri kable nafla min woni mana no yayi bo seli me watri ko ni te sego kable na witri flate shuklena ode kama seli minum be surunya fitri sendala ka sabuke parce que witri be fitri la arakan fly shafu ye witri we arakan kelin ya fa arakan sabana ni witri o kama fitri alete surunya parce que ni ale awa surunya doron o koro be witri fili naam mambe allah subhanahu wa ta'ala deli ala kambe sabama naam okuma ambe bitablani ala sona sigina tay ambe na salatul eidain wa sunna flana salatul eidain naam insha Allah sel fitini sel ba o fana kiru akanga kechugo mena o bena sigina tayna ala kambe sabama fasilun ken fatan panje as-sunanul muakkadatu sunnaqatu min as-salawati gilli sallunga arba'atun ken naqatu ay nafilanu himiru gan sunnaqatinga naqatu al-ula hana wa hiya awqaduha ken nasuho qotinga al-witru ken watirnga wa hiya rak'atun wahidatun witrni arkambani ay wa yadkhulu waqtaha li-ikhtiyari aw waqti sirmurno bil faraghi tiddugutenga min salati al-isha'i saghahun sallenga al-akhirati kiran saghahu lagaringa muradun saghahu kayta donc watiri waqtu ngo jongini saghahun sallengi angana saghahun sali birebe kedu watiri waqtu ngo jobene wa yakunu witri ko nyana kam masbuqan sama hoya bi shaf'in tishafiya munfasil ken kutindengani anha bakai bi salamin ti salamu donc ango angana salamu wara kena gilna watiri sali sihentarno iro mena akoni ndeng men anan sihi iro mena na me antabunani wa yustahabu waqanu an yaqra an qara fi ar-rak'ati al-ula arakan banandi min ash-shaf'i gili shafi'inga ba'da al-fatihati alhamdu halle
بسبح اسم ربك الأعلى تسبح سورنا. وفي الركعة الثانية وقرنا أركان بلندي بعد الفاتحة الحمد لله بقول يا أيها الكافرون تقول يا أيها الكافرون سورنا. وفي ركعة الوتر وقرنا وتر أركان دي بقول هو الله أحد تقول هو الله أحد يا والمعوذتين أرتنا سورة بلي كنا نقول أعوذ برب الفلق أقول أعوذ برب الناس أو كما أركان يكون سورة نسكي قرنا وترني. ومن نسي الوتر بو سربي غانتا اوغا تي هيمي غان كبران قران غانتا كنتو هيمي غان انغو هيمي تو كين قرنا هرنا سورة باناي. ومن نسي الوتر سربي غان مغو وترنا او نام عنه والما قنقنا تو ثم استيقظ كين بلا كين وندي وقد بقي مقدار ركعة ناني أركم باني حقين تو أو ركعتين والما أركنه اللي لطلوع الشمس كيم بكيندا أو كيم بكيندا عن تدين أركم باني ما أركنه اللي كني فإنه هو كي أيوة يترك الوتر أو وتر كتقون ويصلي الصبح أو الصعبان سليم بس كينا قطو كين فردنا كين تقبان بغامة. وإن اتسع الوقت وقت غنير به لثلاث ركعات أركن السكرة أو 4 من نغتو كان فإنه هو كي يصلي الوتر أو وتر سليني ثم الصبح كين بالصعبة أو كتقون ركعة الفجر أو الشافي أو كنتقون. وإن اتسع وقت غنير به ل5 ركعات أركن نغترة صلى الشفع أو الشفي سليني والوتر أو وتر والصبح أو الصبح وترك الفجر أو ركعة الفجر كتقون. bo shafi ni mustahabu ne witri ni rakatul fajr ni sunna ngamme man sawura shafi musali na sunna to parce que na witri mba ne sali ken koni tini donc akena ngapna shafi mballa ken sawura shafi kande witri ngam rakatul fajr ngam. wa in tasa'a waqti ngana yurube keta li 7 rak'atin arakanu nyirira salla shafa aw awisu salli kenisa salla shafa aw shafi sallini والوتر أرو وتري والفجر أرو فجر أركانو بلي والصبح أرو صبح يعني وقت أنا صباكا أنا سوساليني وقت أنا صباكا كانوا هيجرا نيمو بيكو أو نينا كموري رافع موصلين نوراغي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم.